magazine du Mali flebara au bisimila kuna fonu keneka. Ministre des Affaires étrangères russe mi Sergei Lavrov onana anga jamana konnala kun. Wala saka détail chamani information chamadauma ay weleli bla anga journaliste do ma mi Alassane Koné. Alassane Koné bisimila anga Magma Infos keneka. Ba anti ami folidi awma arache sirila ami folidi fefe nga nade Magma Info kan ni watina. Aw me fega aw akilna le do ni ministre nga nalika anga jamana konnala. Bon ministre nga nali afora du côté ministère des Affaires étrangères anga jamana ere konnala mi diriger no Ablaye Diop fait aller ni communiquer inchalo parce que aller a ira ka fo ni nali ere kuna wole anga malima sabula aller depuis transition d'amne kuma yu fait la ira ka fo ko anga partenariat akanga diversifier kren yala ate dan jamana kelima ate dan jamana kelima bon na ta de façon historique ya chien folé Rusika ni ministère dona okana malla parce que ni ere ministre des Affaires étrangères Russie ya toto ni baro Sergei Lavrov ale ere be Russie kunga ko fo fanchama fait amala dona ka fo nango grande puissance bibina Russie be grande puissance fait et puis nango go demeta fanfela ka nyeshi anga jamana ma Russie yo jamana sabula we keleke na chamandi anga jamana ma et puis na ere ni na limbeta ala de ya ira ka fo Russie be Mali teme picoté depuis Mali ga indépendance ta wati Sergei Lavrov était au fort à Nalina ka fo ko Russie be jamana chaman ko africain kenen ala Mali ere bula depuis 1960 okum konna la wala sa anga familialita soro ni koinka anga jeka Abdoulaye Diop gani kuma ilami donc anu numbe baramina bara koro de do mais ni ya chien folo e kabini Russie sigira ka fo ko ka jamana ni jamana ra che ministry o kana anfe Mali la anana fana ka soro anga jamana nyema gouvernement nyema ni gouvernement ni Mali don ambe hakilna kura de kono o hakilna kura e ko Mali sago e fengo fen Mali hamina ko e fengo fen no be soro yoro Mali beta ko nyine na be foko diversification des partenaires donc ambo de barakono e o hukmu konana Mali magobe de memuna no e ka foko ka keleke minon ani formation di anga sorasuma anu e barake ko boloda bibi na sankelen tla kono mina munu sorala ka dianga sorasuma ka opération munu sigi ama sigi sa munu temana o kono donc ambe barka dawye ou yan demain parce que courage soro ka demain ke Mali Alassane ambora sisan ka Abdoulaye Diop ka kuma olame e yere fe Mali ga intérêt e jume Russie ga partenariat ina bon Russie ga partenariat la Mali ka intérêt ka tia de intérêt folo ere ni am se kan dadu mina o ye kelekemno soro li amala dona ka fo ni Russie ni Mali ga partenariat accéléré la ni wakati ko fo ni salabanna akira saobi Mali ye mina chama soro kelekemno chama soro panguru bola avion de chasse bola donc aye Mali placé yoro la yoro mbato Mali be se ga intégrité territoriale ko défend donc intérêt folo maintenant Ablaye Diop ka comment analyser au plus profond amaye ka fo intérêt fente dans au dorma partenariat international dauma parce que partenariat na que sur plusieurs volets il va volet énergétique bola no etadi ko fa fela irisu ko kube tadi blakana kube engrais blakana kube blé blana blé dunne be ke buru kadi be burmandeya donc olube chari voilà ça malien de se ka la fia chogamna donc ni partenariat la na sera ke kunmana Mali be ka nafa soro irisi ba ka nafa soro parce que anga no yoro négliger Ablaye Diop ka kuma la aba sinsi yoro donc aba fo ko nunu fenchaman be Mali yere fere be kasa parce que partenariat ina Mali da la nyini iba yi ali minan ta fanfela la ayira ka fo ko Mali de warbo aka bitela ka minan nusa donc Russie les fene ba ya la je waye un partenaire fiable parce que partenaire est gagnant ya ira ka fo ali amayi asimi ba fo akuma la ibe Mali ga principe de respecter ni be fe ganan partenaire mais tini da bari Mali la ko a piscina fo ne ba katati donc ni partenaire la intérêt ka bo Mali kan ina fa intérêt ka bo chuga mina Russie kan Alassane Sergei Lavrov ya dado droit de l'homme koina yan nga kuma dima anga jeko parti ni lame
Здравствуйте. Телеканал РТ Франс. Вопрос с обоим министрам. Эксперты ООН угрожают расследованию возможных преступлений малийской армии и ЧВК «Вагнер». Как бы вы могли прокомментировать подобные инициативы? Что касается каких-то экспертов ООН, которые некие изыскания делают о якобы имевших место военных преступлениях частной военной компании «Вагнер», мне неизвестно о каких-либо экспертах ООН, которые были бы наделены полномочиями рассматривать какие-либо аспекты военных преступлений, кем бы они ни совершались. Alassane, akline jume Sergei Lavrov gani kumaika. Bon, Sergei Lavrov gani kumaika, abena juste ka un gouvernement mo akuma appui parce que gouvernement nyani nche akli jarabola, gouvernement est noti binka fo ko droit de l'homme mo be ka baram ke abara ketu ko manduye. O era de grâce au billet ou à représentant même là au kera personne non grata e ora te dovre ka fo ka bisimilité malil kono. Donc Sergei Lavrov be ka toujours dit en gouvernement manior là parce que aller ka kuma là aller va ira ka fo aller te droit de l'homme ko kalama malila na fo oni mo aira ka kuma là ko aller ta kalama ko oni mo ye mo munu bla kana droit de l'homme ko fa fait. Donc nous ba ira ka fo Russie d'où est grande puissance il est plutôt bobo. Donc normalement mogomang bo oni la kasoro olu fere ma informé il n'a faut kasoro mali ma informé tu vois parce que fin no refo able job yori fo akuma la ko molu ma informé donc able job fene ya fo akuma de la ko normalement ni iko ki be droit de l'homme ko kuma fo ntange imi sara gouvernement c'est comme si be ka boli fo rege o Sergei Lavrov fene na no kuma de sementia ka fara gouvernement fene ka communiquer ka donc ni kuma yere bela a ira le no ka fo ko oni ka je tielinte malita fanfela la am se kam fo euroka yenya nga dansigili ken jiteina Alassane kuma laban jumene bi bolo ka fawnen bon kuma lamate dore yami dore kal sala ka mali sangorota eni ani fene ama alame baga na lanje baga befu magma efoka ama ere faga chesurula fe be gande beni barena ama afoka ayira ka fo alisa ala ka mali sangorota ni partenariat yi min damnera ala ka ke partenariat sinsini mali ni risi be biga nafa soro ala chogamina. Alassane an bi fo ama laje bago be fo aw kana nyina ka aw bonne ka cloche activer aw kan be magazine du Mali sans fait.